bolo ko parce que ke ka famille ne dɛmɛ nga bara sɔrɔ ko ba to ko ne tɛ se ka fɛn kɛ jɛnatigɛ la ka sɔrɔ man saraw la hamina ngo min bila I b'a fɔ la ka miseli turu la cɛ b'a k'i ye kana bon jigi kɔrɔ dɛ ne kun ye sarata de ma minɛ e ni ye muso in furu n bɛ tasuma b'a da I tɛgɛ kɔnɔ Pack Shop, sponsor officiel de votre film. SK Couture 73 73 21 83. Kunafoni ka daw kulo kan. Koyo de chunan kan, walma dingudi de chunan kan. Kana joro, I jigi ke Pack Shop ye. Femi boro de dagabano bazeon kata fara vaxiu kan. A kalale na kalabali. Umanyina fana burumusi dagabano. Kata fara chaîne complet saki sabara alenanga varasele chenmanu parfum muso masiri o masiri ni seram Pack Shop fe ite foi jigiko bako jigoroni aseila anjabala be suguba kononana chez Asajavi negejuru sira 73 12 26 46 Pack Shop yaun jigifa. Abdoulaye Johnny Tato ya. wallahi Anga do wi. Na me nyoko ya ala ka ke he. amin ya rabbi Iki jila jaiga na ni nga fole kore. na la ga jema na be me na la sonama mbata ya fo tuwa mina ya bekete na la ga jema Broma. Ha? Na ibenga ka minata ka tabla sa. Awo. ala ga hera fo Amina. Hello Zainab. Abdul. Ko be chugode? Baka. Nere ku sirana de nimbe na tike so. Ah bon? Aw. Ibaro sira na réseau ko problème bare be no kabi sogoma mbora réseau tun tigelen do trajet bela réseau tigelen. Oh. Oh na nyuma nana. Mais c'est gagne mbaro ngo vraiment. Nere bi salona kan kuna be nin kila na menadi. Ebe gana ya. Aw. Bon, est-ce que tato ato shini ame bo nere mako bari bila ko mako bila kuma dola. Bon, mako bila akadi an kuma yare de. Voilà, shini mi wele. Voilà, ame bo ame en tout cas ame bo ame ta restaurant. Voilà. Comme ça, on va essayer de faire l'offre. Ok, allez, bye. Ok, bye.
Même dans le fond, il y a toujours. Adventé, il y a folle balai. Allah. Je me rends compte que j'ai dit trop. Kadi dɛ. Mais e yɛrɛ kun tɛ ka wala wala. T'a dɔn min b'i la i t'i cogo kɔrɔ ye dɛ. Han? Mun ne? An bɔra kabini heure jumɛn ka taa an baladen ka taa restaurant na ka fɛn bɛɛ kɛ. I ko kuma b'i bolo i bɛ n'a fɔ ne mais i tɛ ka se ka kuma mun bɛ yen. Zainab. Ne le tun y'i wele. Ko n bɛ fɛ ka kuma f'i ye. Nka kuma in gɛlɛya kama n dɛsɛlen don k'a fɔ. Abdel, kuma fɔbali tɛ yen. A fɔ ni kuma jugu tɛ. Zainab, ne bɛ ɲɔgɔn kɔ ɲinan y'a san joli? San 5. Imagine san 5 kɔfɛ. Ne ni projet caman ta ɲɔgɔn fɛ. Ka furuko projet fɛnɛ tun b'a la. Abdel bɛ fɛ ka mun fɔ? Zainab, ne somɔgɔw de filɛ nin ye ka ne wele. Ja ko depuis ne denmisɛnnin k'u ye muso ma minɛ ka bila ne ɲɛ. Ko fɔ ne k'o muso de furu sisan. Est-ce que fa tɛ la? Abdel, e bɛ fɛn fɛn la ka baara sɔrɔ ne somɔgɔw. Hali bɛ mobili min kɔnɔ ne somɔgɔw. Bi de sera k'e somɔgɔw bɛ ka muso d'i ma. Zainab, n famusa. N bɛ ka bolo. Kana maga na. Kana maga na. Mais Zainab, i tɛ se k'a faamuya ko famille. T'i lamɛn. Famille t'i lamɛn. N t'i lamɛn. Famille ma e ne ɲɛ yira ɲɔgɔn na. Ne y'e kɛ fɛn ye. Famille b'o dɔn ko ne de kɛ fɛn o. Mais bi de sera. E bɛna ko e ka muso furu ko kuma k'e b'o fɔ ne ye. N bɛ fɛn ɲini f'i ye. I b'a bila i kunna. Abdel, i b'a bila i kunna. N'i ye muso in furu, n bɛ tasuma n b'a da i tɛgɛ kɔnɔ. Zainab, n famusa. Ayi, kana maga na. Kana maga na. Kana maga na. Kana maga na. N t'i lamɛn yɛrɛ. N t'i lamɛn. Fɛn bɛɛ fɔ fo muso furuko. N t'i lamɛn. Fo n su f'i su. N'i ye mɔgɔ mɔgɔ ladon, n b'a bɔ baara la. Zainab, a tɛ ɲɛ fo nin furu in ka kɛ koyi. Ne k'i ma ko ne somɔgɔw ka kuma de don. Ne tɛna somɔgɔw ka kuma bila i ɲɛ. Moi, je m'en fous de ça. Tant pis. I mago tɛ ne ka famille ka kuma la. Ne mago t'i ka famille ka kuma la. Mais elle se prend pour qui celle-là? N mago t'i ka famille ka kuma la. E bɛ poste fɛn fɛn na à cause de ne Jɛnɛba. E bɛ mun kɔ? N y'i kɛ fɛn bɛɛ. Mais mɔgɔ tɛ taa waraba den ta k'i bɛ t'i sigi lafiya kɔnɔ na n fɛnɛ b'o f'i ɲɛna. Mais Zainab, ne hakili la ko ne ye kuma silamɛya f'i ye k'o y'a fɔcogo ɲuman ye. E bolo ko parce que k'e ka famille ye ne dɛmɛ n ka baara sɔrɔ k'o b'a to ko ne tɛ se ka fɛn kɛ diɲɛlatigɛ la k'a sɔrɔ n man sara u la. Ayi, i tɛ se ka foyi de kɛ foyi den kelen. Bon Zainab, mets en tête que nin furu in nin kɛra ka ban wa segin cogo foyi de tɛ yen nɔ. N fɛnɛ b'a f'i ɲɛna. N b'a f'i ɲɛna bi i b'o bila i kunkolo kɔnɔna na ko furu in tɛ kɛ. Ni furu in kɛra n bɛ tasuma n b'a da i tɛgɛ kɔrɔ. Ne y'o de f'i ye kuma daminɛ la n ko mɔgɔ tɛ waraba den ta k'i bɛ t'i sigi lafiya la. Zainab. N bila. Kana maga na. N bila. Merci. N'i bila. Mais Zainab, nin furu kelen nin bɛ kɛ dɛ. Fo ni ne sara fo n'a kɛra n su ye sinon ni muso kelen ne b'a ta. An hakili la n ko diɲɛ de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. N bɛ se ka kuma lakali ye cogo min na. Ayi, n ma bila. Diɲɛ tɛ. Ni ne ka di ye i somɔgɔw lamɛn k'a fɔ ko u ye muso ta k'a d'i ma i b'i diyaɲɛmuso de furu.
ha awo donc ne kan somɔgɔw ka kuma bila ko e jɛnya kama ne bɛ kɛ fɛn kelen min don kelen ma kɛ ni pɔsi ni mobili ba ni fɛn bɛɛ di e ma i somɔgɔw ka kuma lamɛn rectifie tes mots i ma ne kɛ fɛn dɛ n passera somɔgɔw ka sira ye là d'accord mais ne ye n ka kalan de kɛ pour que n ka poste sɔrɔ Zeneb o ni furu tɛ ɲɔgɔn ye sira la ni ne fa tɛ i tugura ne kɔ mun na i ye utiliser k'an bila i tugura n kɔ fɛn kama fɛn bɛ n fa bolo fɛn bɛ n ba bolo donc i bɛ ne utiliser i kelen ka fɛn sɔrɔ tuma min na i b'a fɔ ne ko famille ko ka muso d'i ma an ka nin kuma yɛrɛ bila yan yɛrɛ n bɛ kuma kelen de f'i ye n'i y'a kɔrɔbɔ i bɛ taa lahara soit ne bɛ taa lahara muso bɛ taa lahara an si tɛ taa lahara wa nin bɛ kɛ an saba bɛɛ ɲɛna k'an bɛn est-ce que Abdel ka kɛnɛ bon a bɛ ka nin bɛɛ fɔ ka tila ka taga k'an fa ka i kɛ fɛn ka tila ka fɔ k'i b'i ka muso furu ka kuma fɔ ne nin tɛ diɲɛ dɛ o walayi i bɛ ko yira nin na a ka jan ni diinɛ cɛbakɔrɔ ti dɔn ka ban ja cɛ yɛlɛma bolo kan ayi Abdel min tun bɛ ne kɛ nin t'o ye wa a ye nin bɛɛ fɔ ma ka tila ka taga ka ne fa ka wari to yen ka ne ba ka wari to yen nin furu kelen ala fo ni ala de t'a dɔn ko ne Abdala dɛmɛ tiɲɛ kama n'o sen jɛla o bolo jɛni nin ko kelen in tɛ yan an b'an sigi an b'a lakali diɲɛ b'a fɔ mais on verra Yɛrɛ sera sarata baasi tɛ yen labɛnnen don sɔgɔma joona in na i ma dɔn nin vaccin kɛmɛ k'i minɛ i fɛ ka baara yɔrɔ la kelen i sigi ɲɛ sarata a ka kan an ka fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye sabula ne ne ma ɲɔgɔn dɔn ka ca ka mɛn kuma dɔw bɛ yen nɔ a bɛɛ tɛ fɔta ye nka adamaden ni dogo ni su y'a dogo a kobaga la nɔgɔlen bɛ taa lahara effectivement donc fɛn dɔw bɛ yen nɔ ka kan ka caman f'i y'a la yan'a ka kɛ surprise ye ma e bɛ ka ne lasiran ne walima mun bɛ yen nɔ non siranya kun tɛ nka ni ye lamɛn i bɛ n faamuya sarata yanni ne k'i furuko layidu tun bɛ ne ni mɔgɔ cɛ ne woloba ka kuma kama n y'ale ta dansira et puis hali ne bɛ baara min na sisan ala n'olu sababuya de n b'o baara la tile fila in na n bɛ ka ye o ko fɛnɛ bɛ ka yobo yaba cogo dɔ la a somɔgɔ minnu bɛ baarayɔrɔ la si tɛ k'i ɲɛkɔrɔ jan kɔrɔ nka ne kɔni da ye n ka baara kɛ n ka sara sɔrɔ mɛ ma dala nin ko mɛn ta don dɛ hali n'ale ma kɛ ko mɛn ta ye n bɛ baara dɔw kan n bɛ k'u ɲini sabula ɲɛ bɛ ninnu na cogo min na ni ko bɛ sɔn ka dan sira la a ka di n ye i ka to n kɔrɔ an k'an débrouiller ni ɲɔgɔn ye même si ça ne va pas ne ni e de ye dugu kelen mɔgɔ ye ne fa ani e fa olu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔw la tɛnɛ dun ma foyi fɔ ne ye nin ko la yan'a ka se nin ma ne y'a f'a ye nka ko depuis e ka dɔgɔn k'a ye e ma minɛ ne ye pour que n ka na ale dalakan sɔsɔ n sɔnn'a ma wa i dun fɛnɛ bɛ ka diya ne ye hali sisan n'a sɔrɔ i ye mɔgɔ ladamunen i ye mɔgɔ faamuyalen ye donc ni ko kɛra cogo min na
akana na balila ni afo me ajara ni ikana ta yoro janya no de ima go be se feminu mo wiga cuisine gona déjà ne vita barara la Mitanan san wannan to bi won beke. Su fene ga mutu bi ga bleni. ni femme to wiga la ni o wiga ni am meta barara la ala ka yaro fo Ala ga darsi go. amina ya rabbi Ala ga tegni. amin Aha. Do. Man clé. Somo. Bismillah. Pack and Shop, sponsor officiel de votre film.